ngana mamadi fo ko blendo mendega do ka boni sabanye ango mi ma indépendant masire ba no ye masire job ye nya kasabanye masire job ko ako fe minye menaka region amanya mingo akero ye uka gouverneur no ye Mohamed Alanafi Maiga kwa gwena ka bo gouverneur yala conseil de ministre temene Sabani Galako, akoni ya takalaje maamin blara nola. Ode colonel major Isa Tembine, ale surasi kolo gelenye, minye wilika jo chamange. Sabani Galako, akoni ya takalaje Mohamed Al-Nafi Maiga, ale de taraka ke gouverneur ye Novembre kalo 2020, maami na blara Dauda Maiga nola. Sabani Galako, anale, oni bamanjia wale kajuguya, oshima koreani shiye, fe minye menaka koni marabolo konana, wilika jo ni gelea chama mambe minye sigida de unzoro sabula bamanji de poira fa bela jelefe ninga firimena kaka ma do be munu nyu yere la nyinga yala de miseka ke chugo jumena angu me basiki kono nale wulika joni bara gele yara sorasu bolo ani marfatiki munu be no bi sigida maula kana no MSA ani gachai Galako, groupe dobe ni oye État islamique ye, armée wulika joke adona makama, barkani makadi doni, oye wulika joke, chedobe ukomi ma Adan Abu Al-Walid, luka Masarawi, uyo fa, otemene ngove, Mali armée nana wulika joke, feminye bamanji nyema chamanye kufa, ngatirosu nana laba kamono kurabo, ma warebe noye Abu Al-Bara Asarawi, unanusiki korale nona kokura, yakulu do unanasiki, noye jesimi, olu nana wulika jot damene menaka amarabolo munu be no andera bukan inekar tinderman ani menaka ere dugu konona goleya nana doni minisuma ani armée olu ka bolo fara mimbe ningu koli jugu fe sabani kala ko dugu dew nana kuleka boli damene goleya nana fara goleya ka opma atinya mingo dugu dew ngo neka tigaro ifandai gouverneur mi manguna de ale de nale nana ningo lobe opma ka bwanu anguna Sabani Galako, ma chamambe, munu mbola ka bo Ansongo, Gawo ani Kidal, ka menaka magwe kube yangu do roye, yangadini yenye, sabula feminye majugo ulunale, ubola ka Burkina ni Niger magwe kokara. Sabani Galako hame domina kobi, jamana fama uyere nana jatemine, dugudo ni oye menaka ka ubora katama, ka fonu gouverneur inde ko fien beba ale de la, opma aye fereka katana e kabwe. Dwa kundamene, feminye conseil de ministre aye menaka ka de unga kule kame, gouverneur no Mohamed Al-Nafi Maiga ye uya gwalunga bwe maami blara nona no colonel major Isa Tembine ale fana officier kwalenye minye wati chamange surasu nofe ni nyora ina ani wulika jola anjigi baga ka fo ale bina ko chama mwake problem ni anya mi bo ene pana kono akabi bolla joti se dumbe bolo se mina yoni so de ka do shuko na kuila bara imbla abarata minye Asimu Goita ye yoni so de ka do jamana mosake sanga babala akadi jamana donye yoni so de ka do farafina yere bele jele keleme ke bolo mana bo Asimu Goita no fe nga na mi chogo don na ma jatemine ke obi shu kwa la ka bara la de yoni so de ka do ministre do be olu ka bara yere kunde ministre du travail et de la fonction publique madame Hawa Poli Diallo ni muso imbe muna ministre yala de yalma Asimu ta ka ko kalama wa atara de yoni so da atara ta chogo mina antino fo sebenegala jira ka fo mi nye ni muso nye madame Hawa Poli Diallo anana na chogo mina ministre yala yoni so do adonedu wona tabe mo kunyena ka fo ni blala ni ngoina ini ideni rofin Jean Zedu ablala cheke damina kuma nywanya ani wulika jo kanyashi foroba barakela uma ani cheke dabba minumbe minungoni be ni gelya bula wal madusuma kashi bula ablale do ko lu detama kuma nywanya yoni so di kado muse na furada makana blabila akembe na fo ye essence de bo abokore muka sabula minye manga e wulile do fa bela jelela foroba barakela obu son yoni so di kado cheke da wore mo obu son bela jele ko ni nyi bolembe ka murubo awo gouvernement kama yoni so de ka yelma ni ngumbe wa ako Hawa Poli Diallo muso mindo ka fo ka ma wele kasi mami maso ko ke kabinu kunungo yelma obuno ke ministre yala wa yoni so de ka do ati baraindo sebene kala ko aberata ikado nyena same kama walma ikado molo ere kama ni mi tugo don ilaba laba yoni so de ka don abo abidogun taki segere Asimu Goita na mi jando ministre do be fama do be ke wele jugu chejugu ka kange akebi ikado hine tala makartala farafina bele gele barakatama Asimu nofe bi beko Asimu Goita le Mali ibi son blé
ɲɛna saamɛ walima mun wɛrɛ kama ko dɔ bɛna dimi du la kolokalama dɔw kana i ka ko lanɔgɔ e k'a la carte d'identité dɛsɛlen don Assimi Goïta t'o kalama kalo 3 carte d'identité tɛ sɔrɔ kabako don han jɔnni b'o kunna dɛ ne malolen ye sa o n kɔrɔkɛ kɛ jɔnni Ali Daoudou Mohamedine il faut le renvoyer tiɲɛna ko gɛlɛyara mais non c'est dire que c'est des pratiques inadmissibles c'est pas possible carte d'identité ganza a ti bɔ kɔkɔ a ti bɔ bakɔ a bɛ bɔ balaya impossible 3 mois mɔgɔw tɛ carte d'identité sɔrɔ a ti sɔrɔ mais non mais Assimi bɛ se k'i sigi cogo di ka ninnu tout ça pour des business et leur intérêt mais qu'on les renvoie tout simplement il y a tellement de cas c'est simple trop de scandales ni muso in fana a filɛ ka na problème s'a ma trop de scandales INTM mana wuli don o don k'a daminɛ Ala m'an kisira don dɛ ayi INTM tɛna nin sɔrɔ yen Assimi a bɛ gɛn a fɔ a ye dɛ e min bɛ taa Kati don o don a fɔ Assimi ko mɔgɔ diminen don ne bɛ taa Kati anw ka du bɛ yen ne ni Assimi tɛ ɲɔgɔn ye dɛ marifatigi dɔw bɛ Assimi ka da la sisan kabi Segukaw ka den ka rond point sa jɔnni a y'a ka rond point non kabi Kati rond point na je rectifie nin kun ye sɛbɛn ye n ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan i filɛ ka n ka kuma tiɲɛ ni kuma t'i da i sɔngɛ n ka tezara premier min ayi kuma bɛ na sabali naam Dabadugara ne bɛ n tɛgɛ don fɔ tan ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali Fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa ni ye a ko an ka taa Filabugu dugu min bɛ ni o ye jɛma ye ale bɛ yen mara bolo la ni wulikajɔ ani cɛsiri ma kɛ ka Filabugukaw dɛmɛ politikimaw ani nafolotigiw u feerelen bɛ yen dugukolo kan u laban b'u ka jɛ kɛ juru ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Filabugu ale ye dugu ye dugu min n'a sigilen bɛ commune min na u ko a ma jɛngɛriden u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye cikɛ kɔ sabula u sigilen bɛ o de ka san bayirika sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi nafolotigiw ni baanaw de feerelen bɛ dugukolo in kan don o don u b'a kɔfi don o don u b'a kɔfi wa u bɛna n'a sariya siraw n'a papiyew ye dugumaw bɛ bɔ min kalama penengelew o kɛr'u ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mankan laban min n'o wililen bɛ Filabugu la o tɛ dɔwɛrɛ ye kamalen dɔ bɛ yen ale tɔ de ye Ɲanankɔrɔ Jara ani dugumaw karilen bɛ ɲɔgɔn na sabula a kelen nalen bɛ i n'u da hectare 400 na ko bɛɛ y'ale kelen da ye yala Ɲanankɔrɔ kelen sɛnɛkɛla bɛ se k'i kɔ a da dugu la cogo jumɛn na ka kɛlɛ kɛ a mɔmɔ o mɔmɔ maa dɔ b'a jukɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw nana mɔmɔli kɛ u nana sɔrɔ maa min bɛ Ɲanankɔrɔ Jara kɔkɔrɔ k'a dɛmɛ ko in na o ye politikimaa ye jamana maaba dɔ don politiki bunakuu Marimanja Jara président de l'ADEMA PAI maa kelen yɛrɛ bɛ mun kɛ hectare 400 na Mali kɔnɔ yan hectare 400 i kelen bɛ mun k'o la wa ni dugu bɛ kɛlɛ la ne ko i tɛ sa de wa e kelen hectare 400 mais i bɛ mun k'o bɛɛ la de o bɛ mun ɲɛ ye Mali faama tɛ sabali ko jɔnni b'a kɔkɔrɔ Marimanja Jara n'o tɛ se ka kɛ membre du CNT président de l'ADEMA Marimanja belebele ADEMA président naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 2021 fɛn min ye Filabugukaw ye waati min u bɛ k'u ka yɔrɔw sɛnɛ u ko u bɛ yɔrɔ kura waa bɔ ka fara u ka forokɔrɔ kan ka baara kɛ u birilen bɛ baara la waati min na maa dɔw sina ka na fɛɛrɛ minnu la ten anw ye ICO ye ka na sɛbɛn d'u ma k'u ka baara jɔ k'u ka taa Kayi Jɛma tribunal la sɛbɛnnikɛla ko u taara tribunal la a ko fɛn min ye sɛbɛn d'u ma ye u nana sɔrɔ fɛn min ye Marimanja ye a melekelen b'a dɔgɔkɛ in de la fɛn min ye plainte ye k'o don o kama plainte kɔnɔ kuma min dara fɔ o de ye k'a fɔ san bayirikaw bi yɔrɔ min ka k'a sɛnɛ dɛ ko Marimanja n'a dɔgɔkɛ ko k'olu ta don mais journaliste il y a un problème vraiment il y a un problème maa dɔw fana bɛ yen dafɛ bugufiyɛw bɛɛ lajɛlen de jɛra k'i ka yɔrɔ feere k'a ban ka tila ka nimisa il y a ce problème là aussi mais ce n'est pas ce cas ninnu ma don yɔrɔ feere la fɔlɔ non kuma de don oui kuma don o problème bɛ yɔrɔ caman na c'est pour te dire que on fait la part des choses n'a sɔrɔ la u y'a feere ka tila ka nimisa ça c'est un problème nka hali n'o yɛrɛ don maa kelen yɛrɛ bɛ hectare 400 bɛ mun ɲɛ ye de e tɛ sa de wa hectare 400 c'est trop sɛbɛnnikɛla ko a ko u taara tribunal la kuma nana bɔ k'a bin juge ɲɛkɔrɔ Jɛma tribunal la kuma ɲɛfɔra k'a ɲɛfɔ minnu ye dugulenw ye ani minnu ye dugukolotigiw olu ye kuma ɲɛfɔ juge ko Marimanja n'a dɔgɔkɛ ma jɔnwala aw jo tɛ nin na a ye to a ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɔrɔ la Filabugukaw cɛw a y'aw ka yɔrɔ sɛnɛ bɛɛ ka to i ta fa kilomɛtiri caman b'aw ni ɲɔgɔn cɛ mun b'aw se ɲɔgɔn ma de maa ɲɔgɔn ye
sɛbɛnnikɛla ko o kuma min fɔra a bɛ komi fɛn min ye Marimanja n'a dɔgɔkɛ ye ko in jo ma sɔrɔ u fɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ye komi ma tubabukan na appel u ye kiri kura ka taa n'a ye Kayi cour d'appel la sɛbɛnnikɛla ko cour d'appel kan ka kiri jaabi bɔ fɛn min ye septembre kalo in na sigi kan ka kɛ septembre kalo jɔta san'o cɛ maa minnu bɛ balo sɛnɛ na n'olu ta ye dugukolo ye filabukaw u nan'u ka foro sɛnɛli daminɛ ɲɔw dannen o foni ne waati min u bɛ ɲɔ sɛnɛ na Marimanja ye gendarmerie bila ka t'u minɛ. Allah Manu k'u datugu sɛbɛnnikɛla ko u datugulen u ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na kiiri tigɛla yɔrɔ dira u ma kiiri papier filɛ nin ye a ko a tɛ ne ni aw cɛ a b'aw ni kiiri de cɛ maa kɔni t'a dɔn daluya fɛn fɛn b'a ni tribunal cɛ jɛma ye n'u bɛ maa ninnu minɛ ka datugu sabu ko bɔra jɛma tribunal bolo ka ban a bɛ Kayi tribunal de bolo sɛbɛnnikɛla ko filabugukaw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ jamana marabaaw la se t'olu ye jigiya t'olu ye se bɛɛ bɛ Marimanja n'a dɔgɔkɛ de ye a lɛɛ ni olu y'u jugu kɛ Ala ye k'u jigi kɛ Mali faamaw ye jamana kuntigi a k'olu dɛmɛ min bɛ se ka t'u ka se k'u ka dugukolo sɔrɔ ministre de la justice Mamadu Kasoge k'u bolo mana bɔlen don a nɔfɛ a k'u dɛmɛ a lɛni u ma dɔwɛrɛ ɲini u ka dugukolo ye min ye u k'o sɔrɔ u ka sɛnɛ Ala yɛrɛ jaati kama Jean Seydou an ka taa lafiya bɔ o ka kɛ an ka taa Sim Market la immeuble bama na ni alimentation ba ye Sim Market kunu ne ase bɛɛ yala ne ma se ka ye i bɛ immeuble bama yɔrɔ dɔn wa n b'o dɔn kɛ a da min ɲɛsinen bɛ escale gourmandi kɛrɛfɛla na a da min ɲɛsinen don BMS ma a bɛ yen yen de don dɔn b'a tɛ yen sa cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn e fléchia ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Jean Seydou muso kelebetɔ cɛ de b'a dacogo dɔn Jean Seydou k'a dɔn min n'o jɔrɔ kan ka jamana denw minɛ hali bi n'a ka bi o de ye senkɔrɔjugu ye senkɔrɔjugu caman ye politikimaa de ye Jean Seydou k'a dɔn politikimaa ka jamana buruja fo ka jamana jasi ni ka jamana ni k'a bɔ a dabolo kan politikimaw de bɛ se k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye kulu min ni o sigilen don k'a kan ka vote ko labɛn politikimaw ka kɛlɛ bɛ vote jɛya ani vote ɲuman kɛli nɔfɛ maa minnu kan ka sugandi Jean Seydou k'a dɔn bɛnzɛnkɔnɔya ni kamanagan b'u la o fana sigi cogo la sɛbɛnnikɛla ko gouvernement dun y'a seko kɛ bɛnkan minnu kɛra sigikafɔw la Jean Seydou k'a dɔn o k'o debara ka waleya o tuma min hakɛ min n'o kan ka bɔ politiki tɔnw n'a ka fara jamakulu kan Jean Seydou k'a dɔn a ɲɛfɔra bɛɛ y'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko kabini kuma min welela min ye a ka mɔɔw ye a y'u sugandi bɛn ma se ka kɛ politiki i k'a dɔn ayiwa kamanaganko da de ye nin ye Jean Seydou k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ u ma se ka bɛn kelen na hali bi n'a ka bi n'a ma bɛn kelen na n'a dun kɛra kɔ an n'a fɔ ko namara kɛra Jean Seydou k'a dɔn n'a kɛra a kɔ an na wuli ka kuma wɛrɛ fɔ ka mankan wɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa minisiri min n'a b'a ko ɲɛmaaya la o ye hakilina bɔ ka bin min b'a to ayiwa u ka minɛn lagolo kana to i n'a fɔ aw kɔni bana yɛrɛ de kolokotɔ aw ma se ka bɛn kelen na o tuma min ye bolokɔrɔta ye an bɛn'o de waleya o tuma bɛɛ k'i ka maa di o fana na Jean Seydou k'a dɔn parti politiki belebeleba caman bɛ yen minnu y'u bolo d'u kɔnɔ k'a fɔ ko olu tɛ Jean Seydou k'a dɔn o tuma a bɛ kɛ cogo jumɛn in na a bɛ bila cogo jumɛn in na a bɛ ta cogo jumɛn in na sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten n'a ma ɲɛ min kɔ Jean Seydou k'a dɔn ayiwa ni i jɔlen bɛ kɛnɛ min kan n'i tɛ ye n'i y'i sigi mɔgɔ tɛna fɔ i taara sɛbɛnnikɛla ko jamana tɛna to olu ka bolo ka nin taa ka segin in na Jean Seydou k'a dɔn sarakisɛ minnu bɛ yen n'o ye article 7 loi numéro 20 a ka ca min dara juin kalo tile 24 san 2022 loi électorale o ye min ni min fɔ Jean Seydou k'a dɔn hakaja min ko ni jɛmu fanga yɛrɛ sinsinni ye baara tɛ kɛ politiki tɔn kɔ nka ni min ko n da la Jean Seydou i b'i yɛrɛ ye min ye EJ min ye docteur Boubacar Tereta Jean Seydou ale ko in kɛcogo ayi ale kɔni bɛ jalaki de bin Jean Seydou sabula n'i ma sɔn k'i kan bɔ minnu ko k'u b'a la e di politiki maa ye ka tɛmɛ olu kan yarɔ baara na kanu ye sɛbɛnnikɛla ko bɛn kɛra min kɔni ye maa minnu banna k'u kan bɔ sisan maa 8 de taara cɛman na ani musoman na Jean Seydou k'a dɔn olu de ka sɛbɛnw bɛna bɔ ka bila o tuma hakilijagabɔ bɛ kɛ o maa 8 kan maa 4 min kan ka ta u cɛ la sa u tɔgɔ yɛrɛ bɛɛ Jean Seydou nka an tɛna don nin bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko politiki tɔn minnu kɔni sɔnna ayiwa olu kɔni ka maa dilenw o taara bɛn maa 8 ma muso ye 4 ye cɛ yɛrɛ ye 4 ye Jean Seydou k'a dɔn nka a mana tigɛ Dawuda da la
dala ni nin ko in fana dilanna k'a sigi senga journaliste di k'a dɔn k'a fɔ tali kɛra minnu ma ta u bɛna wuli ni mankan wɛrɛ u bɛna ni kuma wɛrɛ k'a fɔ jamana denw ye bɛɛ k'a dɔn wele bilaliw ma dɛ journaliste di k'a dɔn sigi k'a fɔ kɛra dɛ u yɛrɛ ma se ka bɛn kelen na nin politique tɔn b'a den politique tɔn 200 ni kɔ u yɛrɛ ma se ka bɛn kelen na bɛɛ ko ko ne yɛrɛ fɔ tirage au sort bɛɛ ko ko ne yɛrɛ a kɛra bonni de ye Bitɔn sigira cogo min Segu dɛ a kɛra ten de mais n'a ma kɛ ten a kuma su bi kɔnna wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana Dabatungara ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui bi fasiriba n'o ye Alhaji Alu Badara Aidara nin y'a ka sɛbɛn ye Alu Badara Aidara ko premier ministre ya jɔyɔrɔ taara ka di maa min ma k'a ka nɔnabila kɛ a tɔgɔ de ye colonel Ablaye Maïga colonel belebele colonel Kwale ngo jaja n yɛrɛ den don a bɛɛ ni sabɛlɛ cɛ n den n b'a dɔn koyi mais tu parles du premier ministre u ko a bɛ janya kariba ma u ko a bɛ se ka janya kariba ma ayi n y'i wolo ne ye wolo n den ye i kɛra premier ministre ye o b'a to i bɛ bɔ n ka denya la e ka nin juna dɛ o tuma o denya bɔra min tile ka bilen misiraka de don il est de Misira u ka so filɛ PMI kɛrɛfɛ o ma misiraka bɛɛ ye soma ye il est de Misira d'accord mais o bɛɛ bɛ se ka kɛ soma ye Armona Maïga mo de ta de oui Armona Maïga o mo de ta c'est ça a fa tɛ Seguba ya c'est lui o de do wa o denkɛ de do nde de do haramu i t'a juguya t'a ɲɛdɔn e ti ɲɛliden dɔn o kɛlen premier ministre ye o taara k'i ka maa ye tun mais non n ko an teri dɔ de bɛ o den wele o ko daba o tuma i fili den ma maa min ye nin jo feere ma o ye ne fa o ne wele den jumɛn ye a ko colonel Ablaye e t'a dɔn wa cɛni min kun ala sanfiri la kamalen fugu dɔ kana bɔlɔndan na kursi la Ablemani dogi kun do o de do e tɛ nin dɔn e hakili tɛ kɔrɔbɔrɔ kɛ jama in na Arbuana Maïga PMI kɛrɛfɛ n ko n b'a dɔn kɛ n ko a den ye nin ye nin a ko chèque in yɛrɛ de den ye nin n ko Allah je m'en détruis c'est mon fils non amani bila tesa na ka tama ya fiston ko yelema nam sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Maïga cɛ dumanba cɛ sɛbɛba jamanadenw cɛ min dara ka bila ye bɛɛ lajɛlen ko bili haki ni sogalité maa min bɛ se k'a nɔna bila ka jamanadenw ŋunanfa n'a hakili sigilen bɛɛ nin jɛ in don sɛbɛnnikɛla ko a ko kabi kalo caman sogali ko kala Maïga senga cɛyalen b'a nɔ a jugulamaw ani politiki maa dɔw bɛ yen minnu ko Choguel yɛrɛ a ka démissionné sɛbɛnnikɛla ko dɔw ye kulekan bila jamanakuntigi ma colonel Assimi Goïta k'a ka Choguel wuli ka bɔ yen sɛgɛ min n'o ye fitinin ye i bɛ sɛgɛ kɛ da la Assimi ma kuma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Choguel ye waati min n'a ka farigwa ko kuma nana fɔ maa dɔw bɛ yen n'o ye dalatɛliw ye olu taara ka taa jamana sariya sɛbɛnw da k'a lajɛ décret minnu bɔra gouvernement sigilen kɔfɛ ko ni Choguel tɛ maa min bɛ bila ye colonel Sadio Kamara walima ministre de la justice Mamadou Kassoge sɛbɛnnikɛla ko o kɛrɛfɛ fɛn min kɔni ye Choguel ko kala Maïga ye maa caman y'a bisigi k'a fɔ ale fɛn min ye Ibrahima Ikasa Maïga ye ale fana ye maa hakili sigilen ye ko in bɛ se ka kalifa ale la sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ y'i ta fɔ nka danganiya bɛ maa min bolo n'o ye jamanakuntigi ye o de ye colonel Assimi Goïta ye sɛbɛnnikɛla ko colonel Assimi Goïta a nana jateminɛ kɛ jamana bɛ dabolo min kan premier ministre ka farigwa ka mɛn ka jamana baaraw balannen to yen o man kan o tuma maa dɔ ka ɲini min b'a nɔnabila jani a farikolo ka segin a yɛrɛ ma a kana baara daminɛ kura ye sɛbɛnnikɛla ko cɛ min dar'o la maa si kun ma sigi n'a ye o nana kɛ colonel Ablaye Maïga ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Choguel ka banako fɔlen dɔw ko tension don dɔw ko sɛgɛnnafiɲɛ don bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nka a mana tigɛ da o da ko nin da la an bɛ don min na i ko bi jamana baara kɔni ɲɔngirinnen bɛ docteur Choguel ko kala Maïga fɛ cɛ min bɛ n'a bilalen bɛ a ye wulikajɔ caman kɛ n'o ye colonel Ablaye Maïga ye sabula jamana ka fanga sɔrɔ Faransi gwɛni armée ka monter en puissance a kumabaw fɔli a n'a cɛya wale kɛli maa min y'i jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ i ko min ma i denkɛ in dɛ colonel Ablaye Maïga don Arbuana Maïga mɔden don Joli Kɔnɛ mɔkɛ in kun ye kamalenkɔrɔ belebele jamanjan den tɛ fa bɔ den caman tɛmɛna faw la pewu jagɛlɛya min bɛ nin da a b'e la wa e ko c'est ton fils
Sajema Gorongo wolo sadi u ka taa n'a ye atisira an ye ala deli nin de la atisira sɛbɛnnikɛla ko cɛ min don atisira a kalannen bɛ a bɛ kodɔn a hakili sigilen bɛ bonya ni karama b'a yɔrɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a ti ɲɔ ɲimi dɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ min don n'i y'a mɛn yirigure o de ye k'a fɔ a ti sɔn manamana ko ma ministère de l'administration territoriale la bɛɛ y'a dɔn cɔ k'a fɔ manamana ko n'i yera la ministre a b'i fumale k'a ti sɔn manamana ko ma kabini a denmisɛnnin a bɛ tan kabini a denmisɛnnin a fila tɔw b'i ye kolokala ko min na jamais de la vie. Non mais kabini ne y'a ye télé la ko je répète ne ko ko ni je répète o ye tiɲɛ fɔlen o ye sɔrɔsi kuma de don naam sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Ablaye Mayiga an bɛ don min na ko bi ministère de l'administration territoriale la a y'a jeni ɲɔgɔn fin sabula baaraba fɛn o fɛn kan ka kɛ jamana ye min bɛ se ka a y'o baaraw kɛ kalafili la jamana basigili la gouverneur k'u bila baara la ani préfet jamana ka basigi fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a y'o wuli ka jɔw n'o baaraw kɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ min bilara an kunna maakɔrɔba tɛ koyi sabula a bangena san 1980 tɛ o mɛkalo tile 12 dɔrɔn san 41 damaden don koyi e ja i den don a banna nam tu as raison nam sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min don n'i y'a mɛn tubabukan na parcours exceptionnel et élogieux o de don sɛbɛnnikɛla ko a ye kalanbaw kɛ sabula fɛn min ye doctorat ye a y'o jaso san 2011 université Jean Moulin master 2 professionnalisme droit de l'homme a y'o diplôme minɛ master 2 recherche scientifique politique o b'a bolo stratégie politique étude des hautes études internationales o diplôme fɛnɛ b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko a nana kɛ kalanfa ye école min bɛ n'u ko a ma école de maintien de la paix alu bilenden bɛ yen ale yɛrɛ ye kalanfa ye karamɔgɔ do ye naam sey sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Mayiga sabula fɛn min ye marabolo minnu bɛ yen n'o bɛ gendarmerie kɔnɔ u ko min ma GIM a y'o ɲɛmaayaw kɛ ka wulikajɔ caman kɛ ka taa Mali jɔyɔrɔ fa CEDEAO la Nigéria jamanaw kɔnɔna na Abuja a y'i to yen de ni ci bilara ma k'a fɔ cɛ in bi se a y'a segin ka na joona a kana jamana baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana dilen b'a ma bɛɛ lajɛlen hakili sigilen bɛ sabula Choguel dɛsɛra yɔrɔ min na ale de bɛ se ka jamana pan ka tɛmɛ yen na ka kalafili jɛlen labɛn ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la jati se dun bɛ bolo bugɔ ka don